Kaja, i ye dɔrɔn fo ka ja tigɛ. Ka di mun na? Awɔ, e yɛrɛ kan ka ne dɛmɛ ka ne ka kɛlɛ kɛ o. E ko ko ni e ni ne y'a ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ k'e bɛ ne cari. Ee Ala, hali ɲi ni nɛn bɛ kɛlɛ, kuma tɛ hadamadenw ma. Ne ka kɛlɛ banna sa, ne bɛ kɛlɛ k'e fɛ bilen. Ne kun siranna walayi, Kaja wɔrɔ ka ko ma nɔgɔn. Kana siran, kan jumɛn bɛ yen? Kan fosi tɛ yen. E ka ko? Dɔɔni dɔrɔn. A kɛra fama ye dɛ. Walayi a kɛra fama ye. Ee a bɛ kɛ cogo di? Walayi a kɛra fama ye sa. Fantanya de bɛ mɔgɔ la o. N'i yɛrɛ ye tatɔ ye karamɔgɔ de fɛ yen. Karamɔgɔ wɛzɛ a? Karamɔgɔ wɛzɛ, ne ka juru bɛ karamɔgɔ wɛzɛ na. Walahi n y'a mɛn k'a ye pari ci. Ni n y'o o juru in sɔrɔ bi, fo ni danga bilala ne kɔ, sinon walahi ne tɛ kɛ fantan ye fo ka diɲɛ wuli. Jaa k'e k'i ka juru don karamɔgɔ wɛzɛ la. Ee n ko fɛn ma nimisalen don cogo min na Ala de b'a dɔn. Karamɔgɔ wɛzɛ tɔgɔ ye dangaden de ye, e b'i ka juru don o la. Quartier kɔnɔ a bɛɛ b'a jogo dɔn, mɔgɔ lankolon den tɛ tɛmɛ a kan. Walayi ne ka juru b'a la, ne yɛrɛ ne kɔnɔ mɔnenba de don, n bɛna se ka n ka wari sɔrɔ a bolo cogo min na. N yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ taa ne bɛ taa sɔrɔ a bɛ so ou bien a tɛ so, n t'a dɔn n b'a kɛ cogo di. Ala ka fara i kan, n'o tɛ i tɛ taa sɔrɔ. Ee ne bɛ taa fɔlɔ, an b'a kɛ ten, y'a mɛn? K'a mɛn. K'a mɛn. Ayi ee kabako don. Karamɔgɔ wɛzɛ, mɔgɔ de b'i ka juru don karamɔgɔ wɛzɛ la, fa de b'e la o. Taa Ala ka fara i kan, n'o tɛ walayi bilayi i t'i ka juru sɔrɔ. Cɛnin ye dangaden. Musomanin minnu yɛrɛ bɛ to ka kule kule k'u ba kan u ba kɛ ka taa sɔrɔ hali fa dɔw yɛrɛ ka ɲi ka tɛmɛ baw kan yɛrɛ. I m'a dɔn ne fa ye cɛ ye sa, wa a ka ɲi cogo min na. A n'a ka jelimandiya. I m'a ye a ma ka di cogo min na, ni fa ma ka di dɔrɔn den ma bɛ diya ten tɔ de. I m'a ye ne kumana dɔrɔn bɛɛ b'a fɔ n da ka bon n da ka bon k'a sɔrɔ hali n yɛrɛ tɛ kuma bɛrɛ fɔ yɛrɛ. Ça va? E bɛ ka ne lajɛ tan cogo di? Ayi ne k'i filɛ de, i bɔra so i fa n'i ba y'i ye. Ee denni o, i fa bɛ min? E bɛ ne fa ɲininkali kɛ mun na? Ne t'i ka denni ye dɛ. E tɛ ne ka denni ye? Est ce que e kunkolo ka kɛnɛ wa? E tɛ ne ka denni ye, e ye ne ka mun ye? Ne kɔni t'i ka denni ye, ne kunkolo man kɛnɛ, i tɛna n sigilen sɔrɔ yan nɔ. Fa tɛ n na, ɲɛ bɛ n na o. Est ce que e bɛ ka kuma mɔgɔ min fɛ, i ɲɛ b'a la fɔlɔ? Ɔ i fana ɲɛ tɛ n sigilen de la. Ayi i bɛ ka kuma mɔgɔ min fɛ, est ce que i ɲɛ b'a la? N'i fa m'i mara, ne b'i mara, i y'a faamu wa? I n'i ɲɔgɔnna caman de tɛmɛna yan nɔ, olu ma se ka ne mara, i tɛ se ka ne mara dɛ. Jeli Bɔrɔ, ne de ko n k'i ka yafa n ma, n jo foyi t'a la. E tɛ koyi, n ko cɛ de taara dɔnkili lankolon da. Denguli yɔrɔ la, ayi wa to duman ye kelen ye, na duman ye kelen ye, to duman ye kelen ye, wa ne dɔgɔfɛnw. N ko cɛ. Jeli Bɔrɔ, ne yɛrɛ de tun b'a fɛ ka taga aw ka denguli yɔrɔ in fɔli kɛ. Nka n'i y'a ye n ma se ka taa, walayi hali esansi sɔngɔ a kun tɛ ne jeli sara ye. Ee sara ne ma jigin lɔ. Nka fɔli min kɛra, fɔli in de ye ne dusu tiɲɛ quoi. Ne kun bɛ fɛ e ni ne ka fɔli de ta ɲɔgɔn fɛ. Jeli Bɔrɔ ne ye faamu. Nka ko n'a kɛcogo de kun don sa. Ko cɛ. Cɛ i bɛna ja tigɛ. Nin ye jeli sara ni jeli baro ye. Ala danna nin kɛ. Yiri kɔnɔ. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Hɛrɛ tilenna. Alihamudulila. Denbaya yɛrɛ don. Nin zikiri dagantigi ye wa? Cɛmɔgɔ. Naamu. Bilahi i b'a la ka tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔ. Ye. I ka dɔnkiliw. A b'a la ka ɲagamini kɛ. Dala mun b'e la, bilahi e tɛ Mali maîtriser. Jeli Bɔrɔ ni jeli sara yo, aw ma zikiri cɛ mɔgɔ kan mɛn, aw ma dɔn a kɛra faama ye, a kɛra faama juguba ye, nka anw tilala ka ɲɔgɔn ye tuguni. Aw taara Sikaso de, ko n ko don m'aw ka kuma na Sikaso. Sikasokaw yɛrɛ u bɛ fɛ k'aw y'aw ɲɛna. Zikiri cɛmɔgɔ, cɛ o don o an ye an taara kɔɲɔyɔrɔ mun na ten. N'i ka dɔnkili. Fo n kun bɛ k'a kɛ tan yɔrɔ min na. Zamɛ in mɔnna. Samay mona belebele mona samay mone. Samay mona belebele mona samay. Eh sanda bolo dalu do. Bali bu bolo sanda bolo dalu tɛ. I jija saya ni bolo cɛ i ka ko dɔ kɛ. Walayi ne b'a dɔn k'a fɔ ko zikiri kɔrɔ bɛ dɔ nɔ bɔ zikiri la don dɔ la. Nka ne b'a aw maa fila la. I n'a fɔ aw ka teli dɔɔni. Aw kun bɛ yɔrɔ jumɛn kan bi? Karamɔgɔ wɛnzɛ ka du kɔnɔ. Ah o ka di kɔni. Ja ne yɛrɛ tɛ nouvelle in kalama o. Cɛ zikiri cɛmɔgɔ. Karamɔgɔ wɛnzɛ a ye pariba de cɛ. Bɛɛ kun b'a fɔ cɛ karamɔgɔ wɛnzɛ maa min don a hakili ka ɲi. Bɛɛ lajɛlen kun b'a fɔ k'a tɛ sɔn wari d'u ma. Ja a bɛ dagabana pari dɔ la a ye 1 500 000 de sɔrɔ. 1 500 000 karati b'a ka di. Ɔ ko karati b'a o karati b'a ka fan. Cɛ nin y'anw tatɔ de ye. Ee ne bɛ fara aw kan koyi. Ne bɛ ka taa jatigi dɔ fɛ barika bɛrɛ t'o la. Ayiwa zikiri kɔnɔ zikiri kɔnɔ. Ayi a ka zikiri la min diyara ne ye ko zamɛ mɔna belebele mɔna ko zamɛ belebele koyi. Wa ne b'i mara. E bɛ ne de mara. E yɛrɛ ma mara fɔlɔ. E bɔra du jumɛn de kɔnɔ? Sani ni e maralen don e belebele jamujan e bɛ ni fini don aw bɛ sɔrɔ ka wuli k'aw ka furuko gɛlɛyalen don cɛ jɔn b'a to i yɛrɛ ma k'a bɛ furu ta. Ne ba i ko fɔra ne y'a mɛn na n'i m'i ka marabaliya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan i ka yɛrɛdɔnbaliya n'i m'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan ne bɛ diɲɛ yir'i la sisan sisan. E ayi sa. E den fila bɛɛ ka na dɔgɔya la bi de k'e bɛ diɲɛ yira ne la ne ye diɲɛ caman ye koyi wa n ye don caman ye n ye salon ye ka salon na sini ko i m'o yira n na dɛ. Awɔ. Tiɲɛ na e ye salon ye ka salon na sini ye parce que e ma mara e fa ma mara kuma tɛ e ma i fa tɛ kuma ne fɛ. I kana fɔ ne fa ma mara dɛ. E fa ma mara ne fa mara la fɛn min a bɛ e mara. N'i y'a ye e bɛ ka nin marabaliya kɛ dɛ c'est que i fa m'i mara ka ɲa de. Ne fa ye ne mara dɛ e de ma mara parce que ni e maralen don i ti bɔ ka n'i sigi tantɔ ne ni fini lankolon ye k'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ wa i k'i kuma cogo dɔn dɛ i t'i fa bara i bɛ yan nɔ de. Ayiwa kuma banna dɛ. N den fila de bɛ n'a sigi k'a bɛ n dɔgɔya. I den tɛ ne yɛrɛ. Est-ce que e kunkolo ka kɛnɛ? I kunkolo ka kɛnɛ. I kunkolo man kɛnɛ. Ne ni Ala cɛ i kunkolo man kɛnɛ mais n'i kunkolo man kɛnɛ ne kunkolo n b'a kɛnɛya. A kɛnɛya. I ka marabaliya ne nana n ka ci de la ma n'i ka mara i kana marabaliya kan fɔ ne ma dɛ. I y'a faamu wa? I ka ci la i tɛ wuli ka bɔ i tɛ wuli ka bɔ wa? Ne mago bɛ min na ne ma na e kama o wa ne mago bɛ min na a bɛ ɲɛnabɔ bi de. Karamɔgɔ wɛzɛ tɛ yan n'a ma ne ka wari sara bi ni Ala cɛ bɛɛ don a kɔnɔ ka tila k'an don a den kɔnɔ. N'a y'a don i kɔnɔ k'e y'i don a kɔnɔ ne fana bɛ munumunu fo siɲɛ 13 k'an don i kɔnɔ ɲɛnama. A kɔrɔba dɔrɔn e ni ne bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mun maralen don. Boy ani ba yi cogoya ani. O tun bɔ bɛ bara fɛ nka a den tɛ. N ko ne y'o de fɔ ka bɔ a la o man gɛlɛn ka k'a ye o de ka gɛlɛn. Walayi karamɔgɔkɛ min den kɛra karamɔgɔkɛ min ye a den filɛ nin ye zikiri kɔnɔ su. Juru mankan bɔra tugun. Barikadenw ka juru kan don. Adamadenw ka juru kan don. Yɛrɛ wolodenw ka juru wa. Ni juru in ka di. A y'a dɔn ni juru nin na. Mɔgɔdenw ka juru ka di. Zikiri kɔnɔ. Zikiri kɔnɔ. N'i ye foli da a la i kan k'a da terimuso la. A terimuso tɛ yen dɛ nin denni marabali mɔgɔ molobali. Ne maralen don ka tɛmɛ i kan. Ne tɛ se ka k'i den yɛrɛ. Zikiri kɔnɔ walahi a fa n balimamuso ye. Nin b'u ka du kɔnɔ de n'a ye kɛlɛ kɛ a t'o foyi t'a la. Ne t'aw ka nafigiya la dɛ. Ne tiɲɛ de fɔ. Ne t'aw ka nafigiya la aw b'a kɛra cogo min na jahili cɛkɔrɔba bila. Ayi an tɛna o ɲɛɲini bilen koyi e ka sabali e k'i bolo da i dusu la. A banna. An bɛɛ ye kelen ye o muso ye muso de ye. Cɛ ayi. Aw bɛɛ kana bila. Ayi muso sabali kan'i ta i dusu fɛ. Jeli baro. I bolo da i dusu la. A ye nin to yen nin ye sunkuruba retraité ye. A bɔ m'o fɛ. A bɔ m'o fɛ. Ala kun ka nin to yen walayi n ka nin ka n sen tereke nin ka duguma f'a k'a dɔn k'a fɔ k'a E ka sabali. Waraden tɛ kɛ foyi ye ni wara tɛ. Kabi n ye den ye. Ne m'a fɔ aw ye ko wara don. Wara b'i bɔ waraba de la. Waraba bɛ den min sɔrɔ dunuya na. O tɛ kɛ foyi ye ni wara tɛ. Zigiri kɔnɔ. Non, fɔli a ka di n ye. Awɔ, a bɛ bɛn o. Hɛrɛ de y'an se yan ou bien o ti ɲa n'an ma hɛrɛ kow kɛ. I y'a ye, a ka di n ye i ka fɔli yɛlɛma, i ka ɲangara fɔli da la, a n'o de ka kan o. Bamanan kɛ, bamanan y'a kɛ. Bamanan y'a kɛ. Bamanan y'a kɛ, bamanan y'a kɛ. Bamanan y'a kɛ. Nin diyara. Jeliba, aw kana na mɔgɔ kulokɔrɔla sufi n bɔra kɛlɛ de la sa, aw y'aw nakun fɔ, an ka taa ka bɔ yan. Zigiri kɔnɔ. Naamu, naamu. Karamɔgɔ Wɛnsɛn denmuso de filɛ nin ye. E y'aw don. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko barika bɛ karamɔgɔ Wɛnsɛn. Ayi, a b'a la. Denmuso ŋara min b'a bolo. Jeli bɔra a tɔgɔ. Kinɛ kɛ. Kinɛ, barika b'i fana la sa. I ye ko ye fa ko ba. I komi an y'a mɛn ko karamɔgɔ Wɛnsɛn ye nafolomugu sɔrɔ a ka pariko. I mana wari ta cogo o cogo, jeliw ni yɔrɔ bɛ bɔ a la. An ka bɔ fan, bɔ fan. Ayi, bɔ fan. Ani sigiri Kaki bɔ fan. Aw t'aw ja sigi de yan, i bɔ fa, i bɔ fa, i bɔ fa, aw bɔra fan jumɛn de fɛ de? Ko aw nana ko pariko, aw jeliba n'an figi ninnu, aw tɛ na foyi la, ni sumani bɛ mɔgɔ minnu fɛ, aw bɛ na yen nɔ, ka sɔrɔ ka na ne fa ka moto siyɛn na, aw jɔn bɔra yan nɔ? O y'a sɔrɔ O y'a sɔrɔ aw bɛ voyage la, nka bi dun, aw ma taa voyage la yɔrɔ. O n'an figi, hali wari in kɛlen a tɛ da aw tigɛ, n'a dara aw tigɛ kɔnɔ, o b'a sɔrɔ ko ne tɛ kinɛ. E ko e yɛrɛ minizikɛ o, e t'i fa ka baara dɔn, e na n'i yɛrɛ ko sigidala ye, e bɛ se k'a fɔ k'e t'i fa ka baara dɔn? N'e kun taara i fa dɛmɛ baara la, e kun na barika sɔrɔ o la yɛrɛ, i kun na taga ɲɛ sɔrɔ ka tɛmɛ zigiri kan o la. I bɛ mun de ɲini a? I kuta mɛnizikɛ, i k'i kuta. Ne ye zigiridala de ye, ne tɛ minisi ye dɛ. Mɛnizikɛ. A bɛ ne sɔrɔ yen. Awɔ, o bɛ kɛ. Anw b'a da hakili fara ɲɔgɔn kan. Kulubali, e bɛ mun fɔ? Tarawele, fara kan. Awɔ, ayi taa, ne ma wele yan nɔ. Ne ye kanga dɔ ye ka dɛsɛ, aw kana se. Awɔ, taa. Barika foyi tɛ don e la. Aa, a ti don e la, e de y'o nanfigiya fɔ ko barika bɛ ne na. A dɔw ye kalabanci ye, o bɛ na ka kule kule la, ni fɛn ma sɔrɔ, o bɛ sɔrɔ k'aw dɔgɔya ka taa. Nin ye kɔlɔkɔlɔ nanfigiya, aw bɛ na sa, aw bɛ na ko den dusu ma ka sa, ka sɔrɔ ka n'aw jɔ ko ka wari d'a ma, wari tɛ d'a ma. Mais munumunu ka n digi aw kɔnɔ de. U bɛ na mɔgɔ yɛrɛ kunkolo chauffer, kuma ɲɛnama foyi t'u da ko pariko.